jamana mena nyo soro chogo chogo forotigi e min soro ato nyo ngo soro fieu cérémonie dégradation école de santé kalajata ani karo ka fo ISM go ngo matigi de be mako don feme karo ka fo ni lakol so belele bade no nyema esa no ye docteur Salamu Kandeye akwa no so jale na karamale bada jema bela jele kulo ka fo kekeni karo ka fo ugande meso nga samara nyonya ye nyina examination li keneka 2025 koni no kwa mako promotion d'excellence des premiers nationaux bao examination li keneka ka damina niveau bac la sa katabla licence la ula ku joni bilishini rosara chama yi opma dongrana mbisi unye no kwa do mako cérémonie de graduation woli mando do woli ni bla fani bauma limanau ani karo ka fo la woli toboto bau kese ka tay karo ka fo sheria jira ka jira ka fo demission nye mingala adonia na famia ka ura me ula wa ananya wura sebendu uma mimi se ku yamaru ya bara kunka abrola de do ka bla afrikalo clinani na 2026 nega kanya kono ndo no dana goshila palais de la culture Amadou Hampâté Bâ sal bazmana sisugo kono kene ba inza a defa de tale do ka di maagili duru chani do ma mini karo ka fo nyini siraka ani dokotoro ya siraka ayi bara chamanke médecin nutritionniste no media afoko kinile saji tutiga ba docteur Mamadou Souare kwa nyama ya bitagadi docteur Souare ma ka sabu ke aka donia na aka famia ye yasa ndemesa nyoro nasega o sira nyuma ta a sababu nyuma afoko kitako ko tege njiri docteur Salamu Kandeye Kasangani bijuma marsikalo kiletan saba samba fla ani muga ani woro aw munu sogolon ana kafuka kunyando aw bismillah ka wala na bamna kan kibara konna kana na nyafal chamanke aw ye Mali ani dien kuna fuluka anga kuna ful bagul wado bena talike taji kola taji nyene boli kulumumbe oluka chegedani au centre de coordination de gestion des crises o chigambo ka yara ka foko ngunu kaumbe ka teme ko taji ko gelabe ko ka jigisigi malido maka fo taji ko gelate ninja kulukele nye chigan wara boka raka fo ko mobile ba munu bey ko gazol kanga clancho muna ka onyefo amena andalu la ko o wala awye anga jamana premier ministre general division Abdoulaye Maiga ale américain ka jakulu mumbe ya Nations Unies ka jakulu o la sigide muso ka o bismillah ka ma jamana fro o chenyon ka siga soka o bara kalamblon kera mobile bola ku ya sa sarawan kasara o kollo sega dogoya anga jamana tajiko apma chalendo kasangani bidoanye ni obena bijuma marsikalo kletaba anga jamana konna la kibara era ka foko tachu go gelabe kanale taji station do la aran commencera ka jo o seratigere la anga ka munumunu salo kono aran kungurunu be yoro chaman konna la jakulu mumbe no ni uluka chawnya shimbe ko ka tajiko koloshi ni oye centre de coordination de gestion des crises olu ye chikambo ba ku ya meka fo ko ngunu ka meka bo ko tajiko gelabe kana uka chikan ko na lo yara ka fo ko udabali ban ne ya me ka fo ko mau ya ira ka fo ko tajiko gelabe na ke station na ko uye mau la paninke ka mau akla wuli ko mamune kibarembo o kibaro kama o ngunu kaone kama ko mawo kata ujo taji station na ko pa ko ayrame ka foko taji ko gela rebe kana ngakulu ni o centre de coordination de gestion de crise o ya era ka fo ko ulube o korofo bela de len galontiga korofo mo ba era ka fo ko taji ko gela be na nga jamana kono